Typhoon présente Brigadier Mousso, épisode 8. Brigadier! Ah, maman! Ah. Qu'est-ce que c'est ça? Comment les mains? Ajé. Akadwa. Tikana. Lebena kula nita. Lebena kula nita. Kala ka fisika. Ni bana chibina gani. Fisika la mani keto. Aha. Ekisi. Ko ne klobila. Awa bana kai ekisi. Nene kadem senu wele mako bula. Neba na ma wele bashila le. Nebe sigia. Nebe sigia. Yakani nebo. Yakani nebo wele bashila. Lakana basi. Date kuma ina sa. Date kuma wole bene ni yonje akilisi. Sisa. Ni konye sisa. Nenye bala chugo mina. Akari ne. Chugo minyerere la. Nula ka kinyini. Min foranye. Brigadier vle ni chugo minata. Porque akili kasekama. Desera ndakara mukema. Plebena de Mousso. Ode ayirana. Akili kasekama ukile. Ni Mousso mpefe anye binanima. Kata duku faku kabe tama baba ko faku kabe se ko kenye kabe munu ubedi anye no kera dumuru akili besigama mama na ine jigiti bolo mambo sarane no se mama sarane no se mama mama je sanga kumame sa icho nganga kumame ne kumame mama Brigadier resgine flani abaro ko ne ka takama ne ti yele boli fenga ngata warna fana bora so na ka donya gana sunga ne ka fembe mo mbili mama ne se mo gere ete se go mama ne se mo ge koyi ni kanu ka ni Brigadier jera mi bela mama ati ko ne ta fe ne ba fe koyi me buma ko kun fo kun ge ko bama wode bama ko do ke bama ko ne ndia bama ko do de ne fle bama ko do sara ka kile ni mo mi be se ko ke ka ta bama ko kun fo ka kun do ta ka basena ka tan ga senike ko mo ke la do ko Brigadier e ngi ti se ko ke mama ka ngi ne Brigadier ka ne ka fe be mo mbili ane ka moto ko le Mousso mama ne ka la yo kumame e be sara ni ko e se ka ta ne Mousso be sara ni be tabe yo kumame be ta kana ngone ma fiye ngo ya de ka seyo e be ka kana e ba kende ni ta kana wonda de ko ndiya e ba kende ko ta la foi ta la alhamdulillah rabbil alamin alani che ne ke bisa ga ni che ni baraji bana to be ne rubuta sa ewa ala de yo kuma mede mi to be ne ni yo che ba mama ne ba be kana bana ya be fam ya abana yoro ke ya do mimbe Mousso ko na bama ko kelente de mudi kisiya sisa e ko ya do ne mo wo benke ika ala kali benke jena fo la haradu ne ya jate mine o ye ni minyire ela korole nte derrière fere nte devant fere Asera iga jate mine iga Mousso furu ek mi afo kibe Mousso dunema ni ko ni kainema a alier kain derrière fana kain a fere mine chogo fana o kain a klonta droite na a gauche we o be kain o de Mousso ko ni o de kadne bobara ba bele ba nunu adonta bota mana kamate jonka hera be romna la ki blala mama sisa yiko ni tani bla don sare wallahi ya be kala mama nede memi vieni ya famia ngolo dimi munteni na o kubere na ni yo cheri ngolo dimi tutala atuma talabla atume Mousso le nyini mi be se ka don na bi se ka furu na falambe bwala atunke kunde we non te force teni nani ayada ne ya ba wulo ni fentu beni ne tu ba do depuis bi masi